tabula bafo nin chokodela Shabal Bani yere ni ale ka kasati lamme yere ako hada madem be se ka ewa aqida qataw aqida yere la ibe se ka qataw amaliya yere la ka soro delila yere tala de ibe se ka qataw fendo la yere be mo labo silamiya kono ki kafriya ha na kwanti bo yanti bo folode ambe huja de joka abu della ke monye parce que yaro le ka della ka mise ako chedo asato kwa deuma aya deum fara nyogonka ko nin sara ayin jani nka bugurunje aka do suru bajila aka do suru finyefe ni ala sera ka ne kunu yomal khama abilla jabade ni mugo shikara saka kunu la ni kafira ube kafirate me yurnin kele ana ko kun fa yakun adara ka ke hada madenye akon ka jomunye bilanina akon tigala sira ni ngede ko tanke ni ya ken kas alanya siranya de kama nya farima akon ni fule ka kafiri barake ko mi ala ya farama o mo bi se ka kuma do fo yere akida la yere abese ki kafira amaliya la bese ki kafira me ni huja jori ka isa gera imabo anti kafiriya anti ke bidiya mo me ni banna ka sagide sa huja jori ka bangali kera e banna ka sagisa o de sa amba fu ma bidiya mo ani fana shagal bani mba ka faida do fawe ako puru ka fo mo ye bidiya mo ko sarti fula bala sarti folo aka sura ye bidiya minka ya ke ni ndungo de istihadute me na ya suru tinya nyini na de do yere jija na de do ni bidiya ya suru na ka tinya nyini ni aka yere jija na ka istihadute aka tawura ako ciden ko da isa hadal hakim fa asabu falahu ajran fa ina aqtafa lahu ajr wahid ako ciden ko ni mustahida yere jija abenna sababa ma baraji fula benna qatawra ha aka yere jija baraji bay aka yere jija baraji bay po ako puru kibo bidiya kono ko fula afulo munye aka soro minye bidiya inke ama keni istihadu ama keni tinyanyine aya keni nindi ngode ayere bado nintala men nindungo ayake kele fulana bo aka barai an takuna ala an yakuna din an takuna daidanuhu wa dinahu aka bidayin fana ka aka dina na ka abi ala batona be wale ke katama aba jense abeke bidia mo nin ko fula ako sarati fula de bala pour mo ko bidia mo ko ni sarati fula bala aye bidia minke aya ke ni ndingo de kele fulana aya ka yere ma fana tabolo ni bato chogoye aya ka yere ma tabolo ni bato chogoye de lawira la banaka bilala ariyo ko bato chogo na ka tabolo de sisa aya ke ni ndingo de fana ye isi hadute ka ke ajogo na bato chogoye abeke bidia mo ni ndela ko bidia mo be ke bidia mo ni sarti fula de donc nyana nyin kalimi mfora famu soro la wa ha wala afamuni ye ninde min bido salafiya kono sabainde do nyofo awye min be mo ke bidia mo fana no ba fo bidia mo nyofo awye min be hada madem bo salafiya la kila ta bidia la na ye qataw ke qataw mi na bora ijma kono ate qur'ana la te sunna la te hadisa kono bidia de do anta ke woyere anta abo folode ambe hujaw joka kadere la wirala na sonna asagira alhamdulillah ka karamana ka bonya baka na maso ka sagire sa yo ka katabu da be wole ka tamake rabbiya moy bo kaira salafu be se ka katawite bo salafiya la ubo misaliya chama fu imamu na nawawi fule ale ashariya ka hakilina babulo ahli tawili do me a wakati aya kene istihadu de mogo masoro min be delaw dowka uye don ke ba munun teminu nyenu yu ka kitabu kono ulu fana nyana dina do de do ahli tawili do al ashariya sira de babulu me don ke ba shima ke bidia mo e u ba fo doro imamu na nawawi qataw babulo ewa fi lasma wa sifati abe tawili ke nya ya soro ni istihadu de amma bo salafiya kono no ibn hajar abo chogola ahli tawili do uba fo qataw baburu ni yorola abe tawilu ke ala ka togona ka mankutula ni tanke aye bara bammin ke dinay mo kana nyina hada maden ka bara la shilam ya kono de aye bara bammin ke dinay sunna de fali ka weleli ke kata sunna maka bidia kele ka silamian na fali minke uya ka bonya na ka karmatwa ka nin qataw misem nin qataw no fulen nunu yo be tunu ka nyuma kono
mo ko fana jate mo do be kataw do ka be tunu aka nyuma kono o de ato tuma mi do yem Cheikh Mamadou bin Salih Usaimin wo ya soruba al-aqidatu safarini abake ko sarha aqidatu safarini defo bala aqida yoro la defo bala parce que qidamullahi ale bo fo ahli sunna wal jamaa bolo itafu al-qidam wote fo alay ko fen korole masami nyem masa korole al-qidam ala kam man kutu la wote o ye kataw babulo kataw chama bala ni Cheikh Salih Fawzan ba sarfa bu bange buno semunu bu bange kalanden do ko ma ko ola ya lambese ka fo safar ni ma ya ko salafute sunna mogote wa ahli kalami do wa akolla ko ni mogo minyen nin kuma fo nin tigla mogo yere de be bo iba soro nin tigla mogo yere de bo lendo salafiyala ni mogo minyen nin fo ko yala safari ni kataw munun ke ota la bo salafiya kono wa akon nin kuma fo baga yere de be se ka bo salafiyala ko akon mi safari ni min aqidati ahli sunna mo de do salafu de do kataw de ya soro o kataw be repare de mi aka aqida na katabulo na ka weleli ani akatanuni abe sunna de ka abe bidia lagosi abe bidia kokari abe bidia sagi donc nunun ka famu salafiya de te kataw me salafu be se ka kataw ala ka hakki manda ma sha Allah bo aradu abeke chogodi bo aradu